A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi sayidina Muhammadin wa salim. Ambi ala foka barkada ka soli caya an kuntiki ka Muhammadu Rasulullah kisini nema ubana so dingoyi. Ka anfleli jamakulu bela jerelin fo nyesiliki nani kanala mugo be ka anfle ka damine faso maliba kono aka jaya kata se jamana ko kanala foli ni tanni bilbiliba o binyashi au kilingilina bela jelima o kofe ambi anfafo no ye ankara mugo ye asidi Usman Sherif Madani Haidara anaka dimbaya anaka mboga bela jeli badabada foli amba nyashuma ni kenin konnala o kum konnala bi Anyi wele bla ambalma musodoma anime minaje ka masala walasa kasika aula famnya halibi musobe chesiri minuna musobe wuli ka jo minuna ani musobe doke mina au kasika famnya lisoro ola kasika dusudo musowera ufana kono minu sigilendo ku buluda usinkan okum konnala anyi wele bla ambalma musomima ali sanugo muso Fatmata so ni membre de la commission autonomisation des femmes et agroalimentaire de FAOD Mali Espoir. Et Madame Sanogo Fatmata Inoula. Si. Somo Odu. Basi no. Dembayabe. Basi fuesti alhamdulillah. Ambi foki wali ngmando. Okay. Iye kene soro adiara anyi. Yana anga do kene kono. Fuli kami bibulu yani anga baradamni. Okay. Balamuso Matu Diallo be boki yere fu jaranya amba fo auzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim ala kan boyana ala kan baraka sa an bela jalima amin ya rabbi be boka Sherifu TV fu jaranya kadamine an fala no Sherif Madani Haidara na sa demama anaka barakela bela jeli Sherif la barakela bela jeli am bela jeli fu ko wala ni mandon albi ala ko bulu ma barala amin ya rabbi aywa fuli jarani ambi sigi ki fu ki wala ni mandon Sherif la bela jeli ntokola o kofe ambalmaw anya irawla ka fo Madame Sanogo Fatmata so ali moye mimbe jereje kulu kono jereje kulu mino sigilendo FAOD Mali Espoir kono no ka baranya shinimbe ka seka muso kulu kokoroma do ka senyere koro barawla aka jakata se suma bayle maluma otumana ambe ambalma msofu ka wali mando o ko fe bi amina masala femika no ye anga temni odi muso a joyoro nyeta kuntakala jan ula wali alila akaja malibai nkono ya muso joro nyetaka kuntakala jan wali alila nima famyaula le rôle des femmes dans le développement durable et l'émergence. Donc foli ntani nanyo di bela jelima amba fo ambalmam suyi noy Madame Fatmata suyi ningali folo mimbi namino okila odi ibseka mundi fwani FAOD yere anga famnya FAOD femi ani fana FAOD ka lanyinu aka hakilina ye fem mbaba jumundi. Okay, Balamuso Matu Diallo be halsa mi boki fu tina se ka ndado FAOD ka ya question falo la sans que anga tasiblake anga victime yi comme yambe ba kalamani wakati na anshi dusumandi ana mais nala minke okain donc on meta siblake anga sola sinya moye ni sado camera général sado camera ala ka daron nema ani islame fure fen banani ko ina mi do ki ala ku bela jeli daron nema donc no bolay no ya fo tukum na FAOD je kuluye Mali kona no mi sigila sinka Nations Unies yere fe Nations Unies de ala ngini ka FAOD ka sigi sinka wala ke tantingina ka nyamaria konna na o una ni ka bo Nations Unies na o hakum kono
u nana kana fawde sigi sen kan Mali kɔnɔ ni o kɛla en 2011 a kɛla commune 5 kɔnɔ précisément Badalabugu donc tandina ka yamura kɔnɔna na fawde ye groupement de ye min bɛ association caman musow ka association caman de bɛ fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka fawde bila sen kan fawde fana kɔnɔna na sous commission de bɛ yen nɔ donc commission autonomisation bɛ yen nɔ ni ne yɛrɛ y'o membre ye commission paix sécurité cohésion sociale bɛ yen nɔ o ye assainissement bɛ yen nɔ développement éducation o fana bɛ yen nɔ maintenant commission nous fana na surtout commission autonomisation parce que fawde le fait qu'il y nana musow ka ɲɛtaga kama o de kama autonomisation yɛrɛ sous commission ye fila de ye commission agro sous commission agro bɛ yen nɔ n'o ye suman bayɛlɛmali sous commission ye sous commission wɛrɛ fana bɛ yen nɔ n'o ye teinture ni saponification ye donc o bɛɛ ye pour que musow bɛ se ka bolomayɛlɛma sɔrɔ cogo min na donc hakɛto b'o kuma na. Ayiwa o diyara n ye mais fawde yɛrɛ a définition ye jumɛn de ye tan. Ok, fawde définition ye ko forum des femmes pour l'atteinte des objectifs durables et du développement o de fawde ye. D'accord. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ni walawalali cogo cɛ ɲuman in na. Ayiwa o kɔfɛ fawde i yɛrɛ bɔra sisan k'a fɔ i ka kuma kɔnɔna la a sigira walasa ka se ka musow ka sen yɛrɛ kɔrɔ ka se ka u la ɲɛnamaya ayiwa o ye fɛn belebeleba ye ayiwa walasa a ka se ka musow lase u yɛrɛ kɔrɔ a bɛ fɛn jumɛnw de kɛ walasa musow ka se ka u yɛrɛ ta ɲɛnamaya kuntagalajan kɔnɔ. Ok o question fana ɲɛna kosɛbɛ komi n bɔra k'a f'i ɲɛna cogo min na fawde nakunba yɛrɛ kun ye de walasa musow bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn la cogo min na donc o hukumu kɔnɔna na fawde ye commission autonomisation commune yɛrɛ de ne fana bɛ o ye ne y'o membre ye o kɔni kɔnɔna na o kɛla de walasa ka se ka musow dɛmɛ jago tagabolow la ale ni suman bayɛlɛmaw walasa ka se k'olu feere ani u yɛrɛ bɛ se ka min dun pour que ka se ka sous alimentation fana k'o kɛlɛ ka bɔ ka denbaya kɔnɔna na donc ni kɔni bɛ fawde la ka sigi k'i bolo la sen kan o tɛ fawde ka laɲini ye fawde ka laɲini de walasa musow bɛɛ bɛ se ka dɔ k'i yɛrɛ ye ka se ka bɔ nɔgɔ la sɔrɔ cogo min na. Ayiwa an ye faamuyali belebele sɔrɔ o la fawde ka kɛta kunbaba kɛra fɛn jumɛn de ye n'o y'a ka activités ye walasa ka se ka fawde a ka walankata hali bi ani fana ka se ka musow fana ka sɔrɔ da tɔ yiriwa i yɛrɛ y'a fɔ sisan ko aw bɔlen Amérique de miirina ninnu taara donc o b'a yira k'a fɔ fawde a bolo fara ka ca donc mun de la aw ka baarakɛta kunbabaw kɛra fɛn jumɛnw de ye walasa waleya ninnu ka sabati. fawde ye baara caman kɛ wa a bɛ ka continuer ka baara caman kɛ même min ye paix sécurité et cohésion sociale ye fawde bɔla ka tournée caman kɛ an ka région na walasa ka taa musow former o hukumu kɔnɔna na o ni ministère de la réconciliation u jɛla k'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ en même temps aussi fɛn fɛn ye musow ka ɲɔgɔn ye fɛn fɛn bɛ kɛ en tout cas Mali kɔnɔna na a caman na fawde sen b'a la parce que u b'a dɔn k'a fɔ musobaw de bɛ fawde kɔfɛ donc du coup a fɛn fɛn n'a bɛ kɛ i b'a sɔrɔ u bɛ invitation ci fawde ma donc a mana kɛ cogo o cogo fawde mɔgɔ dɔw bɛ sɔrɔ min bɛ taa ka taa a activité ninnu participer donc activité ka ca hali waati dɔ la a bɛ san 2 ɲɔgɔnna bɔ an taara commune 5 dɔgɔtɔrɔso la ka taa o fana saniya parce que dɔgɔtɔrɔso n'i ko dɔgɔtɔrɔso kɔni ko saniya de donc fawde musow fara ɲɔgɔn kan u yɛrɛ de y'u ka pelles san k'u ka bavɛtiw san k'u ka furannaw san u yɛrɛ taara ka taa commune 5 CCRF dɔgɔtɔrɔsoba ka taa yen lasaniya donc fawde musow u bɛ baara caman de kɛ Mali ka ɲɛtaga kɔnɔna na. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ayiwa i y'a fɔ ko fawde bi baara caman kɛ nka fawde fana komi an y'a fɔ cogo min na yanni fana bi thème yɛrɛ bɛ fɛn min kan n'o ye musow ka sen yɛrɛ kɔrɔ ye kosɛbɛ ka se k'o layiriwa ayiwa fawde ka créeli kabini a sigira fo kana se sisan ma fawde yɛlɛma jumɛn de don musow ka ɲɛtaga sira la ani fana
a ye yɛlɛma jumɛn de don sigida yɛrɛ fana kɔnɔna la fawde muso kelen-kelen bɛ sigida min kɔnɔna la yali o sigida ka kan ka i sigi ka mun de kɔnɔ ɲininkali ɲɛna kosɛbɛ fawde nali ni sisan cɛ Mali kɔnɔ a ye yɛlɛma caman don musow tagabolo la parce que muso caman tun bɛ yen nɔ an sigilen bɛ k'an bolo da an sen kan ka kɛ n'an ye tobili kɛ an bɛna gɛrɛnw sigi mais depuis fawde nana muso kɔni donna fawde kɔnɔ a bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ bi ka sigi ka bolo la sen kan o tɛ se ka ko dilan donc u bɛɛ bɛ girin de la tile kɔnɔ an muso fawde muso si tɛ yen nɔ min tɛ ka dɔgɔ a yɛrɛ ye ni min tɛ salon baarakɛla ye i b'a sɔrɔ o ye bureau baarakɛla ye ou bien i b'a sɔrɔ u bɛ bayɛlɛmali kɛ ou bien i b'a sɔrɔ a tigi bɛ kalali kɛ ou bien a tigi bɛ safinɛ dilan kɛ donc fawde muso si tɛ yen nɔ bi in na ko min tɛ dɔ k'a yɛrɛ ye o tɛ yen nɔ maintenant sigida kɔnɔna na fawde muso bɛ sigida kɔnɔna na a bɛɛ bɛ na ɲɛtaga de ye sigida kɔnɔna na parce que kuma bɛɛ kalansenw de bɛ na di fawde musow ma minnu bɛ se ka a to u bɛ se ka sigida ɲɛnamaya cogo min na parce que n'i ko sigida kɔni ko musow de bon ni musow y'a dɔn k'a fɔ sigida nafa yɛrɛ min ye u ka hadamadenya yɛrɛ kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ fɛn caman bɛ yen nɔ an b'o kɛ hali ka dan journée de salubrité ninnu ma quartier kɔnɔ fawde musow bɛ sigida fɛn fɛn na u bɛ organiser ka tɛmɛ donc fawde muso cɛsiri kɔni o y'an ta ye hali n'i tɛ cɛsiri kɛ n'i kɔni donna fawde kɔnɔ dɔrɔn hali mɔgɔ t'a f'i ɲɛna ko wuli k'i jɔ i yɛrɛ bɛ wuli k'i jɔ parce que i tɛ taa mɔgɔ sigilen sɔrɔ fawde kɔnɔna na bɛɛ de b'i sen ka fawde kɔnɔ awɔ. ayiwa an b'i fo hali bi i ka nin walawalali cogo cɛ ɲuman ninnu na ayiwa an b'a ye fawde n'i y'a ta k'a lajɛ i yɛrɛ ɲuman musow de bɛ ka bɔ an da dɔrɔn musow ne ko munna musow nafa ka bon k'u sen don sɔrɔ yiriwali baaraw la ok kuma in fana jala kosɛbɛ an ka présidente n'o ye tanti Ina Koyita ye chaque fois a b'o de fɔ an ɲɛna parce que n'i ko du i ko muso n'i ko quartier i ko muso n'i ko jamana i ko muso donc n'i ko hali diɲɛ i ko muso hali min ye an ka religion ye n'o y'an ka bamanankan na religion an ka diinɛ tagabolo la ni musow sen bɔra la a bɛ dɛn donc o b'a yira k'a fɔ diɲɛlatigɛ fɛn fɛn bi in na musow de b'a ko bɛɛ ɲɛnamaya o de kama fawde yɛrɛ nana de walasa ka se ka dɔ fara o musow ka o kɛwale ninnu kan awɔ. ayiwa hali bi an b'i fo k'i waleɲuman dɔn dante foli min na o kɔfɛ musow bɛ mun de kɛ walasa ka se ka fawde ka initiative ka se k'o sɔrɔ ou bien fawde bɛ mun de kɛ walasa ka se k'a ka hakilina a n'a ka kɛwalew ko o cari musow ni ɲɔgɔn cɛ. ok o fana kuma ɲɛna kosɛbɛ toujours an ka présidente parce que hakilina ɲuman in bɛɛ ye an ka présidente n'o y'an ka musokɔrɔba ɲuman ye n'o ye tanti Ina Koyita ye fawde kɔnɔna na kalo fila assemblée générale de bɛ kɛ donc n bɔra ka commission minnu fɔ ani sous commission minnu fɔ donc olu fana kalo olu commission de fana bɛ baara kɛ donc olu ye baara minnu kɛ maintenant assemblée kɔnɔna na olu fana bɛna sigi u ye baara min kɛ ka tɛmɛ kalo fila in kɔnɔna na olu fana bɛna o kuma in o baara in ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna walasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ commission min tɛ sunɔgɔ la en même temps n'u ye u ka baarakɛlenw fɔ ɲɛtagala fana i n'a fɔ prévision kɔnɔna na u kan ka baara minnu fana kɛ kalo fila wɛrɛ nata fana kɔnɔna na u bɛ jɛ fana an bɛ jɛ ka kuma o fana kan donc i b'a ye ni yɔrɔ min na ni blocage bɛ yɔrɔ min na si sans tenante bɛɛ sigilen ɲɛna an b'a essayer ka solution ɲini o problème na walasa o commission bɛ se ka taga ɲɛ sɔrɔ cogo min na donc o de kama tant que association fɛn fɛn bɛ yen nɔ tant que ɲɔgɔn ye bɛ yen nɔ kuma bɛɛ a ka ca Ala fɛ baara bɛ kɛ mais ni ɲɔgɔn ye tɛ yen nɔ i b'a ye bɛɛ bɛ sunɔgɔ baara ti kɛ an dun ka vraiment fawde kɔnɔna na baara yɛrɛ de bɛ yen nɔ awɔ. ayiwa i y'a yira fawde kɔnɔna la baara de bɛ yen nɔ fawde sigilen tile kana se sisan ma fawde ye baara kunbaba jumɛnw de kɛ ko mɔgɔ bɛ se k'i disi gosi n'a ye k'a fɔ ko vraiment nin ye fawde bolonɔ ye. fawde ye baara caman de kɛ baara belebeleba caman de kɛ hakili bɛ dɔ la waati dɔ la u ye ɲɔgɔn ye dɔ kun boloda marché dɔ tun kan ka kɛ place de la paix yɔrɔ la fawde musow tun b'o ɲɛma a ma dogo mɔgɔ si la fawde musow tun b'o ɲɛma n y'a f'i ɲɛna cogo min na kuma tɛmɛnen na fana réconciliation cadre kɔnɔna na ani cohésion sociale cadre kɔnɔna na fawde bɔra ka tournée caman kɛ a ka région ninnu caman kɔnɔ Kulukoro b'o la Sikaso b'o la Mopti Gawo
donc fo ka kɛ yɛrɛ tellement que ko in yɛrɛ bala parce que a bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ vraiment Mali kun gannen don mais o ma fawde musow bali ka taa kuma ni muso ɲɔgɔn ye région ninnu kɔnɔ région minnu kun vraiment ni gɛlɛya kun bɛ olu mɔgɔ ninnu kan en même temps aussi hali AES ka commission fana kɔnɔna na fawde mɔgɔw fana ye membre ye o fana kɔnɔ donc o fana baara fɛn n'o bɛ kɛ fawde semeya ko la wa i ka nin foire foyi tɛ kɛ Bamakɔ kɔnɔ kana se fo an ka région baw la ko fawde musow sen tɛ o foire ninnu na donc o de bɛ toujours a danganiya ka fɔ fawde musow vraiment an sigilen tɛ awɔ. Ayiwa an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalali cogo cɛɲuman ninnu na ayiwa baara ni a ye lafiya d'i ma a dɔn ka fɔ ko gɛlɛya b'a kɔfɛ ou bien gɛlɛya dɔ tɛmɛna ayiwa fawde ye gɛlɛya kunbaba jumɛnw de ye nin baara ninnu na. Komi y'a fɔ cogo min na baara o baara nɔgɔya b'a kɔnɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ gɛlɛya kɔni fɔlɔ ye min ye partenaire t'an bolo k'a fɔ ko min bɛ wari di an ma an ka baara kɛ an bɛ fawde bɛ baara fɛn fɛn kɛ a ka objectif kɔnɔna na i b'a sɔrɔ membre yɛrɛ de ka cotisation u bɛ baara kɛ ni o wariw de ye donc a ka dɔgɔ ko wari bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ko k'a di fawde mɔgɔ ma ko ka baara kɛ n'a ye an yɛrɛ bɛ baara kɛ ni an yɛrɛ wɔsi de ye kuma dɔ kɔni na waati dɔ tɛmɛna ministère de la femme au cas à travers la direction nationale de la femme olu ye chicha dɔ di fawde musow ma notamment la commission autonomisation et la sous-commission agroalimentaire donc o wagati kɔnɔna na u bɛna sunkalo masurunya na an yɛrɛ ye baaramisɛnnin caman kɛ an ye suman dɔw bayɛlɛma i n'a fɔ ka malowusu kɛ cɛkɛ ye an y'o bayɛlɛmali kɛ en même temps ka juga précuit ani fini précuit donc an y'olu dilan k'olu feere mɔgɔw ma awɔ donc k'a fɔ ko mɔgɔ de bɛ bɔ kɔfɛ ka wari di an ma an ka baara kɛ tiɲɛna pour le moment an m'o sɔrɔ fɔlɔ an ka fɛn bɛɛ y'an yɛrɛ wɔsi de ye awɔ donc n'an y'a faamu partenaire tɛ fawde bolo fɔlɔ partenaire jɔlen t'an bolo fɔlɔ an b'a ɲini na awɔ. D'accord fawde ka projet ye fɛn jumɛn de ye wagati nataw la. Donc toujours projet mun don a bɛɛ bɛ toujours an ka musow ka autonomisation de kɔnɔna na en même temps aussi komi sisan slogan dɔ bɛ an bolo sisan diɲɛ yɛrɛ bolo sisan n'an ko kumakan n'o ye réchauffement climatique ye changement climatique donc fawde sen donnen don o fana baara la a ye formation dɔw sɔrɔ waati dɔ tɛmɛnen na walasa musow jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye nin changement climatique in kɔnɔna na parce que comme an y'a fɔ cogo min na anw de bɛ fɛn bɛɛ daminɛ na anw de bɛ fɛn bɛɛ laban na donc n'an fana sera ka former ka ɲɛ changement climatique in kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ kɛlɛ min bɛ ka kɛ a kɛlɛ bɛ nɔgɔya parce que ni musow y'a faamuya anw de bɛ ɲaman produit kosɛbɛ anw de bɛ ɲaman bayɛlɛma fana kɛ kosɛbɛ donc n'an y'a faamuya k'a fɔ an ka dɔ bɔ ɲaman dilan ta la o fana bɛ caman bɔ an ka changement climatique in kɔnɔna na awɔ. Ayiwa an b'i fo hali bi dan tɛ foli min na o kɔfɛ i y'a yira k'a fɔ ko partenaire tɛ aw bolo o tuma na e bɛ se ka welewelekan jumɛn de da nin wagati in na walasa baara bɛ se ka nɔgɔya fawde bolo cogo min. Bon welewelekan min bɛ yen nɔ n bɛ welewelekan in fɔlɔ an yɛrɛ membre la fɔlɔ parce que n'i y'a mɛn ko na ɲunga donni na o y'a sɔrɔ ko i yɛrɛ jijalen bɛ a ɲuni na donc bibi na an bɛ bi tile min na tubabuw ko les fonds sont rares wari bɛ ka dɔgɔya donc c'est vrai an bɛ se k'an jigida mɔgɔw kan mais an kan k'an jigida an yɛrɛ de kan fɔlɔ o ye mun ye o ye an k'an jija an ka cotisation minnu n'an kan k'u sara an k'an jija k'olu sarali la i b'a sɔrɔ souvent yɛrɛ hali partenaire dɔw bɛ yen n'u k'u bɛ n'i dɛmɛ u bɛ aw yɛrɛ ɲininka an kɔni bɛna aw dɛmɛ mais aw yɛrɛ joli bɛ aw yɛrɛ bolo ka fara anw ta kan bon ni fɛn tɛ i bolo ka fara a kan yɛrɛ ka gɛlɛn dɛ mais ni dɔ b'i yɛrɛ bolo ka fara a kan a ka ca Ala fɛ u bɛ se ka na ni nɔgɔya ye olu yɛrɛ bolola la donc an kɔni b'a ɲini halisa an ka autorité fɛ toujours à travers le ministère de la femme ka se ka partenariat ɲini k'a ɲɛsin an ma mais ce qui est sûr an fana sigilen tɛ parce que même salon an ka présidente n'o ye tante Ina ye a taara États-Unis u ka CW 70 la a taara ka t'o participer kosɛbɛ awɔ. Ayiwa o diyara n ye ayiwa i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na fawde association faralen don ɲɔgɔn kan
ka kɛ kuluba kelen ye o kuluba kelen o de bɛ wele ko fawudi ayiwa walasa mɔgɔ min ka kɛ fawudi membre ye i bɛ tɛmɛ sira jumɛn de fɛ ok bon a sira tɛ sira gɛlɛman ye a sira tɛ sira gɛlɛman ye n'a ka di i yɛrɛ bɛ wuli kelen ni kelen ka ni bɛ fawudi mɔgɔ dɔ dɔn sisan i ka quartier kɔnɔ ka wuli k'a f'a ɲɛna karisa ne ɲɛ b'i la cogo min na a bɛ n'a fɔ i bɛ yɔrɔ ɲuman de la donc a ka di ne yɛrɛ ye ne ka don i ka association na o la ni assemblée wagati sera o yanni o cɛ yɛrɛ i bɛ ci bɛ se présidente ma donc a bɛ taa i kan ka adhésion min sara ani kan ka kalo sara min di kalo ou bien i bɛ fɛ ka don commission min fana na i bɛ ɲininka o la parce que bɛɛ bɛ don commission de la n'a ka di ye fana e ye association dɔ membre ye e bɛ fɛ i ka association yɛrɛ de ka don fawudi la o fana bɛ se ka kɛ donc c'est comme si mɔgɔ fila suguya fila de bɛ se ka don fawudi kɔnɔ personne physique o ye adamaden yɛrɛ kelen o ni personne morale o ye association ye i bɛ association min na i bɛ fɛ i ka association yɛrɛ de ka don fawudi kɔnɔ o fila bɛɛ bɛ se ka kɛ awɔ ayiwa o ɲininkali diyara an ye o jaabi ninnu fana diyara an ye ayiwa i y'a yira sisan k'a fɔ i bɛ se ka don a la ni système fila ye soit i kelen bɛ don a la soit i ka association bɛ don i ka association bɛ don a la ayiwa o doncogo olu bɛɛ ye kelen ye wa ani fana n'i bɛ don a la ka kɛ membre ye musaka bɔ b'a la wa a critère ye jumɛn awɔ musaka dɔɔni b'a la musaka fɔlɔ kɔni o ye cotisation o kɔni o 100 de ye kalo i bɛna don commission min kɔnɔna na o ye 100 ye kalo maintenant a dɔ fana bɛ yen nɔ n'o ye ka don fawudi maire yɛrɛ kɔnɔ o ye 2000 i b'o sara siɲɛ kelen o tɛ sara ko 2 kɛ mais o tɛ diyagoya ye 100 in kɔni o de ye diyagoya ye awɔ n'o tɛ 2000 min bɛ sara n'o ye adhésion ye o tɛ diyagoya ye n'o jala i yɛrɛ ye n'i y'o sara o fana b'i se niveau dɔ la min tɛ o c'est comme i bɛ don niveau escalier fɔlɔ o ye 100 in ye mais n'i bɛ fɛ ka taa escalier filanan na i bɛ 2000 sara o tɛ sara ko 2 kɛ o ye sara ko 1 de ye i ka fawudi yɛrɛ sigi bɛɛ kɔnɔna na awɔ donc nin bɛɛ ye de pour la sa ka se ka musow ka se ka wari sɔrɔ ou bien musow ka se ka musaka sɔrɔ ka na don fawudi la parce que n'an y'a wari caya cogo dɔ la musow b'u sigi aw ko kalo wa 200 anw tɛ hali 20 yɛrɛ sɔrɔ an yɛrɛ ye an bɛ se ka don fawudi la cogo jumɛn o de kama tanti a y'a ye k'a fɔ vraiment n'a ye cotisation jigin o b'a to musow caman bɛ se ka don cogo min na awɔ fawudi kɔnɔna na ayiwa i y'a yira k'a fɔ fawudi a ye yɔrɔ caman yala n'a ka minɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnnen yala ayiwa e yɛrɛ ka jateminɛ bolila mun de kan fawudi ka minɛnw ani yɔrɔ wɛrɛ minɛnw na i n'a fɔ an dafɛ jamana wɛrɛw yali fawudi b'i yɛrɛ sɔrɔ furakɛ yɔrɔ la cogo di mɔgɔ tɔw cɛ la jamana wɛrɛ tɔw cɛ la kɛrɛnkɛrɛnnen yala o fana kuma ɲɛna kosɛbɛ parce que fawudi fana ye chambre de commerce fawudi y'o membre dɔ fana ye awɔ donc o de b'a to ni foire ninnu sela tan chambre de commerce yɛrɛ bɛ lettre ci an ka présidente ma n'o ye tanti Ina ye et puis a caman na i b'a sɔrɔ fawudi ka prix yɛrɛ ni mɔgɔ caman ka prix tɛ kelen ye o yɛrɛ de y'a avantage yɛrɛ kosɛbɛ n'i bɛ fawudi kɔnɔ i bɛ fɛ ka na i ka exposition kɛ i b'a sɔrɔ i ka stand prix o ni mɔgɔ tɔw ka prix tɛ kɛ kelen ye la CECIM aussi a mis un prix préférentiel pour les membres de fawudi donc o ye gɛrɛsɛgɛja caman ye an bolo so an ka musow caman bɛ taa Allemagne foire la u bɛ taa Italie foire la u bɛ taa Burkina vraiment u bɛ taa Mali yɔrɔ kɔni fɛ diɲɛ yɔrɔ ni foire kɔni sela yen nɔ i b'a sɔrɔ fawudi hali n'a kɛra mɔgɔ kelen de ye o bɛ sɔrɔ fawudi la min bɛ taga foire in participer awɔ ayiwa n'i ye ɲininka fana ko aw ka minɛnw ni minɛntɔw cɛ yali danfara jumɛn b'a la parce que n'i y'a jateminɛ Laginɛ ye fini faso ye awɔ ni Laginɛkaw y'u ka fini commentaire kɛ kabako don an bɛ fɛ k'a dɔn an fana ka fini bɛ cogo di kɔkanna la awɔ ou bien an ka minɛnw dɔrɔn awɔ an fana ka fini bɛ san ko fana na kosɛbɛ parce que a bɛ dilan ni norme de ye a bɛ dilan ni norme ye en même temps an bɛ zira bonbon an ka muso dɔw bɛ zira bonbon dilan an ka muso dɔw bɛ hali perruque minnu bɛ don kunkolo la n'o ye salon côté ye an ka muso dɔw fana b'o dilan u bɛ finikala fana kɛ ani i n'a fɔ zaban ninnu sumala dilannenw situlu dilannenw u b'u nin bɛɛ feere hali wusulanw an ka musow bɛ nin bɛɛ feere k'a dilan ka feere ayiwa o diyara an ye kumakan jumɛn de b'i bolo walasa ka émission kuncɛ ani welewelekan b'i bolo ka ɲɛsin an balimaw ma walasa toujours
Fawde a bɛ se ka nisɔndiya ni sɔrɔ a ka baara in na cogo min na. Ok, welewelekan kɔni o ye min ye o ye toujours musow ka na don Fawde kɔnɔ parce que an ka présidente bolo dayɛlɛlen bɛ ka muso bɛɛ kɔnɔ walasa bɔnɔgɔla min fɔla o bɛ se ka sabati cogo min na kɛnyɛrɛye min fɔla o bɛ se ka sabati cogo min na donc Fawde dayɛlɛlen don Mali musow bɛɛ ye awɔ. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka an filɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn yanni an ka bɔ kuma kɔnɔ ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin an faso Maliba ma ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka général d'armée ma n'o ye général d'armée Sadio Kamara ye Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa k'u ma. Sadio Kamara a taɲana tiɲɛ don ani fasoden dɔw fana taɲana ɲɔgɔn fɛ n'o ye an ka finitigilakaw ye an bɛ dugawu don k'u bɛɛ lajɛlen ye Shirifula TV bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ya rabi Ala ka bada dali nɔgɔyaw ye. An ka finitigi minnu bɛ yen an bɛ dugawu kɛ Ala k'u fanga se général Asimi Goïta a n'a ka jama Ala k'u fanga se Ala ka jamana suma ya rabi Ala ka jamana suma Ala ka hinɛ banbagatɔ bɛɛ lajɛlen na minnu banana Ala ka kɛnɛya d'an n'u ma Ala ka kɛnɛya d'an n'u ma. Ayiwa bi émission a bɛ kuncɛya an bɛ an fa fo a Seyid Usmani Sherifu Madani Hayidara ka foli ni tani ta ka di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Ala ka sigi wɛrɛ yira ni aw bɛɛ lajɛlen na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu.